Bi utukalo tile 19 ye san 2021 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la aw ka kunnafoni nin ye o waati selen Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bisa an bɛ taa Narakaw olu fɛ yen nɔ bolimafɛn belebele dɔ n'ale bɛ wele nanzarakan na ko camion ale ye cakɛyɔrɔba dɔ ta ye a tun bɛ ka tugu an ka wolomasiri tabaw ka bolimafɛn o kɔ a kɔni yɛlɛnna mugujugu kan utukalo tile 17 tɛmɛnen na a yɛlɛnnen mugujugu kan sa maa 2 olu sɛbɛkɔrɔ joginna bolimafɛn yɛrɛ sa ni o ye camion ye ale kɔni bɛɛ o de jenina tasuma o fɛ a kɛra yɔrɔ min na sa o de ye Giringale ale ni Nara ni Muruja ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ taa Kita a bɛ tile 3 bɔ bi balo kɔni o bɛ ka di dɛsɛbagatɔw ma Kitakaw olu fɛ yen nɔ ni balo in yɛrɛ kɔni bɛ ka di de walasa ka se ka dɛmɛ don dɛsɛbagatɔw olu ma lahalaya bɔra an ka jamana marabagaw olu fan fɛ. An bɛ taa Wataguna kabini binkanni wale kɔni kɛra olu ka dugu o kɔnɔna la denbaya 386 olu de kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la ni ka u kunda an sɔngokaw olu fɛ yen nka kabini nin waleya jugu ni ale kɛra Mali ni Niger ni Burkina dancɛ la sa Wataguna ale bɛ o fanfɛla la ka kɛ ni o yɛrɛ ye binkanni wale fana o bɛ ka caya kosɛbɛ ni jamana kofɔlen ninnu olu la. An bɛ taa kɔkan kibaru la Burkina Fasokaw olu fɛ yen nɔ u ka finitigi gansan maa 47 ka taa se u ka wolomasiri tabaw ma olu de kɔni fagara kunu utukalo tile 18 san 2021 u ka jamana kɔrɔyanfan o fɛ Arbinda ale ni Dori ni ɲɔgɔn cɛ mugujugu de kɔni dara ni maa ninnu ka bolimafɛn o ɲɛ n'u kɔni donna o mugujugu la a kɛra sababu ye sa ka u ka jamana o bila tile 3 dusuma kasa la nin kɔni kunnafoni dira u ka jamana marabagaw fɛ. An bɛ taa Niger binkanni wale kɔni o cayara Nigerkaw olu ka jamana kɔrɔyanfan fɛ min ni a kɛra sababu ye ka dan sigi u ka sɛnɛkow la maa minnu bɛ yen nɔ sa ni olu ye sɛnɛkɛlaw ye olu tɛ ka se ka sira sɔrɔ ka taa u ka sɛnɛkɛyɔrɔ olu la n'o ye u ka forow ye u ka bagankɛnɛw fana olu kɔni fana tolen don yɔrɔ kelen na olu fana tɛ ka se ka taa bagankɛ o kɛ k'a sababuya kɛ binkanni wale ye. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni dama dama de tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan n'Ala m'an ka jɔnya jɔna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini juma inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan an b'a fɔ sa ko bɛɛ lajɛlen san bɛɛ san bɛɛ san kura in ale kɔnɔna la Ala ka san caman caman Ala k'o yira anw ni aw la aw k'an bɛn.